Jamana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuran fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An balimaw a y'a fɔ tare Agri-Sup Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ baganmara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ baganmara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don Agri-Sup la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DUT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DUT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ Agri-Sup la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye Agri-Sup Bamako ye a bɛ Bamakɔkaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Estade malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛnɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye
sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Biye juma ye janvier kalo ale tile 30 biye sanba fila ale ni 26 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu sɔgɔlen nana mali kɔnɔ mali kɔ ka diɲɛ fantan 4 k'aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ala ka tile hɛrɛ d'an ma ala ka sɔn ɲuman kan ye banabagatɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na ala ka kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma maa minnu bɛ yen ni olu bɛ degun kɔnɔna na ala k'u ka degun ban pewu min ye sababu ɲuman ye ala k'o k'an ye falaye n'i ko ko dugu dɔ ka jan dugu wɛrɛ b'o kɔfɛ dɛ e ko k'e sɛgɛnnen dɔw bɛ olu yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ ko lafiya yɛrɛ ye min olu ma deli k'o y'u ɲɛna yɛrɛ e dun bɛ to k'i lafiya sɔn an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye hakili sigi ani hinɛ ɲɔgɔn na ani bolodi ɲɔgɔn ma an k'o kɛ an taalan ye an k'an cɛsiri sabula an tɛ foyi sɔrɔ bi ka fisa an ka jamana in ale ma bi sɔgɔma an bɛna a daminɛ an yɛrɛ fɛ yan an ka lasigiden 2 kelen taara bɛ taa Angola tɔ kelen dɔ ale bɛ taa Urandakaw fɛ yen jamanakuntigi olu bisimila misayɛli n'o ye farafinna ka kɛlɛya tɔnba bolofara min b'an fɛ yan o ɲɛmaa kura n'o ye Tangara ye ale fana taara jamanakuntigi fɛ yen min ye général de corps d'armée Maliki Jaw lasigiden 2 olu fana nana ka na foli kɛ ale u ni Mali bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min Inde ale ni Sudan ta o baaraw kɛra cogo min na an n'a ɲɛfɔli k'o la den suɲɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na Falaye ja kɔlɔlɔ ka jugu dɛ anw ɲɛna ko b'u suɲɛ ko k'u mara yan ko ja k'a dɔw yɛrɛ bɛ taa kɛ terroriste ye sɛgɛsɛgɛliw kɛra a ko kan min ye studio tamani ye ale ye dɔ fɔ o kuma na samiya ale ma se fɔlɔ Falaye nka min ye sɛnɛ labɛnw bɛ sen na OVD Niger kɔnɔna na 650 ko jisɔngɔ o de ye ɲina ko k'o ɲini k'o sara yanni mars kalo tile 31 cɛ o ɲɔgɔnyew fana kɛra ɲɔnɔnkaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masina marabolo kɔnɔna na maliyɛn minnu bɛ kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu ye kabukaw ye Kaye mara la Falaye olu ye dɔgɔtɔrɔso kura jɔ ka d'u ka duguladenw ma an na taa yen fana kɔkan kibaruyaw Niger wulikajɔ min kɛra yen kunna sini ko o wolola min na sa min ye bamajɔlen kɛ b'a maa 20 ɲɔgɔnna o de fara olu senfɛ min ye 11 sigara na olu minɛnen no fɔlɔ jamanakuntigi n'o ye Abdramani Chani ye a yɛrɛ taara kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ Falaye Marɔkaw ko ma sɔn han ko kafu ye jaabi bɔ ko ma Falaye ne ko ni Marɔk de tun ye kopu in ta est ce que ni ɲangini bɛɛ tun bɛ kɛ ngo fana mɔgɔw kan k'o fana jateminɛ ni Marɔk de tun ye kopu in ta est ce que nin bɛɛ tun bɛ fɔ an ka to min ye kafu ye ani Marɔk an k'o to ɲɔgɔn na lala komi kopu yɛrɛ tɛna segin
kafu kɔni o fɔ k'o bɔ a la pewu ko kɔni o tora Senegalikaw bolo nin y'an don k'an ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a y'aw sɔgɔlen to jani na yaasa bɛ se ka kibaruya sanumanw ni kibaruya jɛlenw sɔrɔ cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na. Fala ye jeli Bazumanaba ko ni Ala ye ko min kɛ maa ye ko ɲuman fara ko jugu kan k'i ka Ala minɛ ni o ye kabi furanjɛla fanga sigira an fɛ yan Fala ye ni fɛn bɛ yen maliden min bɛ kɔ kan maliden min bɛ Mali kɔnɔ n'u bɛnna o kan ka sɔn o ma ka ji min o kan o ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri an'u ka timinanja ka kɛ ni baara minnu kɛra ye Fala ye bɛɛ tɛ ko bɛɛ bamananw ko fana ko min ye kɔɲɔmuso ye Fala ye filɛbaa wɛrɛ b'a la min t'a cɛ ye koyi tiɲɛ do bi an ka jamana kɔnɔna yan n'i ye fɛn o fɛn fɔ o bɛ gan dɔw la n'i ye laseli fɛn fɛn o ti bɛn dɔw ma bɛɛ lajɛlen n'i ka ko faamu cogo do sabula an ka cɛkɔrɔbaw ye min fɔ kɛlɛw ka ca Fala ye n'an m'u bɔ ɲɔgɔn na an tɛ se ka sigi ɲɔgɔn fɛ sabula kɛlɛko ti ban i ni dɔ ma bɛ foroko la o kɔrɔ tɛ ko min ye jiko ye Fala ye a ka taa kari ɲɔgɔn na o la n'o kɛra kɛlɛ tɛ ban sigi a tɛ nɔgɔya wa anw fɛ yan Fala ye n'i bɛ kuma maaw t'i lamɛn koyi min ye i ɲɛda de bɛ lajɛ karisa tɛ wa a y'a ka kow daminɛ tuguni bi an bɛ taa mini wolomasiri tabaw min ye armée ye faso maa minnu jɔlen do k'u kɔ da ka kɛ tanta ye yaasa an bɛ se ka kisi diɲɛmaa de ye jateminɛ kɛ k'a yira bi k'a fɔ ko min ye jamana seegin minnu bɛ yen n'olu ye UEMOA jamanaw ye Fala ye ko bi bi in na ko Mali wolomasiri tabaw ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye Fala ye tɛgɛrɛ k'a fɔ armée kun wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra maa ye katita kɛ k'a daminɛ san 2000 ale ni 20 utukalo tile 18 fo ka na se bi ma fɛn fila ma fɔ maa ye koyi min ye diɲɛ seleke naani maaw ye min ye kɔlɔsilikɛlaw ye minnu ye ala an yɛrɛ fɛ yan bi maa fanba bɛnnen do min kan o ye armée ka wulikajɔ ye a ma fɔ a bɛɛ ka ɲi sa nka min ye baara min bɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna ye Fala ye a yirala k'a fɔ ko ɲinan san in kɔnɔna na ko Mali wolomasiri tabaw k'u kɛra fɔlɔ ye jɔnni b'i kɔ Côte d'Ivoire ale de ye filanan ye an ka jamana seegin kɔnɔna na wa n'i ye ko in ta ka jateminɛ Fala ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi ani farafinna kɔnɔ Mali ka jɔyɔrɔ yɛlɛmana koyi k'a sababuya kɛ nanzaralakaw ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Fire Power ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen do Amerikikaw fɛ yen olu de ye kimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ k'a yira sa k'a fɔ wolomasiri tabaw bɛ diɲɛ fan o fan k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ u ka hakɛw u ka minɛnw u ka baarakɛcogo u ka cɛsiriw u bɛ musaka min don ko y'a to nin waati in na min ye Mali armée ye ale wulila k'i jɔ ni bilisi ni yɔrɔsara UEMOA jamanaw kɔnɔna Fala ye ko n'i ye Mali ta k'a jateminɛ jamana min don musaka min bɛ ka don wolomasiri tabaw la o darawuli ka bon kosɛbɛ minɛn minnu bɛ ka san kɛlɛbolo minnu sigira sen kan kɛlɛtigi min ye waraba ye ka taa fara min ye fugakɛnɛ min ye dugukoloko ye fo kana se nin waati in na wulikajɔba minnu bɛ sen na ka se ka jamana lakana taji bɛ se ka don cogo min kabini san 2023 san ko min ye Mali armée k'a ye yɛlɛma kɛ koyi a bɛ kalan kɛ cogo min a bɛ denmisɛnninw dilan cogo min min ye wolomasiri tabaw ye ka maa kuraw ta ka don u ka gun kɔnɔna na ka sɔrɔsiya yɛrɛ sigi bɔlɔ kelen kan ɲɛfilɛlan ka se ka sɔrɔ a la kimɛcogo ka se ka sɔrɔ a la jateminɛcogo ka se ka sɔrɔ a la sɔrɔsiw yɛrɛ donfini u kɛcogo u ka baara kɛcogo n'u binna kɛlɛdagaw la ni hakɛ mun ka kan ko nin bɛɛ lajɛlen de jateminɛna ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka wulikajɔ ye général d'armée Asimi ale ye ni min fiyɛ wolomasiri tabaw la Fala ye k'o y'a to bi Global Power ni ale ye américain ka kimɛlikɛlan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la wolomasiri tabaw ka gun kan o de y'a yira sa ko bi UEMOA jamana seegin na ko Mali ale de ye fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ye dangan ye Fala ye ni yɛlɛma in nana mun fɛ sa a yirala k'a fɔ sa ko min ye Global Power mɔgɔw ye Fala ye u bɛ kimɛli kɛ ni fɛn 60 de ye o y'u ka sumanikɛ minɛnw ye o bɛ tali kɛ mun na sɔrɔsi cɛ min b'i bolo i ka jamana kɔnɔna na i ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɔw la baw la ani sankolo la min ye musaka min i b'o don a la
ka taa se sɔrɔsiw yɛrɛ bɛ sara cogo di u ka wari bɛ se u ma cogo di u ka denbayaw bɛ cogo di ani i bɛ wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin i ka dugu lakanani ma min ye minɛn minnu b'i bolo ko nin bɛɛ lajɛlen ye ala kunbabaw ye jamanaw ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛlen kɔfɛ sa a yira k'a fɔ ko mali yɛrɛ wolomasiri tabaw ye yɛlɛmaba de kɛ yɛlɛma minnu n'a balila maa la kosɛbɛ k'o de y'a to bi diɲɛ jamanaw olu bɛ kiimɛ cogo min wolomasiri taba gunda mali taara ka don o la min ye jɔyɔrɔ min filɛ nin n'o tun bɛ mali bolo fala ye fɔlɔ anw tun ye filanan de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka bi jateminɛw y'a yira sa k'a fɔ ko n'i ye kiimɛli ta k'a jateminɛ fala ye min ye farafinna y'an yɛrɛ mali an ye filanan fana ye CEDEAO fana kɔnɔna hanfala ye jamana 17 min bɛ CEDEAO kɔnɔ an ye filanan ye jɔnni m'an ye fala ye o ye Nizeriya ye n'i ye Nizeriya jɔyɔrɔ ta k'a lajɛ farafinna kɔnɔna na maa minnu ka sɔrɔsiw sigicogo ka ɲi kosɛbɛ farafinna kɔnɔna na ka kɛ ni kiimɛli ye Nizeriya ye sabanan ye diɲɛ yɛrɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye Nizeriya ye 33nan ye n'i ye anw jateminɛ k'a lajɛ fala ye farafinna kɔnɔ mali ye 17nan de ye diɲɛ kun bɛɛ lajɛlen sɔrɔsiw faralen ɲɔgɔn kan anw ye 104nan ye fala ye yɛlɛma in a sɔrɔla min fɛ o ye musaka fɔlɔ ye sɔrɔsiw musaka min donna u ka minɛnw na u yɛrɛ dagayɔrɔw u ka baara kɛcogo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni timinanja su ani tile min ye bamajuwale kɛbaw ye nin y'a san 2 ye u tɛ ka se sɔrɔ u ka kan foyi kɔnɔna na u tɛ se ka foyi sɔrɔ ka min ye wulikajɔ la armée bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi a bɛ se k'a ka baaraw kɛ fala ye ko maa min bɛ an kɔ min ye UEMOA kɔnɔna na o ye Côte d'Ivoire ye Côte d'Ivoire UEMOA la ale ye filanan ye mali ye fɔlɔ ye diɲɛ kɔnɔ fala ye n'i ye Côte d'Ivoire jɔyɔrɔ lajɛ o ye 108nan ye farafinna kɔnɔ 20nan don n'i ye Côte d'Ivoire kɔfɛ sa fala ye jamana mun bɛna sa n'o olu ye sabanan ye ka da mali kan o ye Niger ye mali ye fɔlɔ ye Côte d'Ivoire ye filanan ye min ye Niger ale ye sabanan ye diɲɛ kɔnɔna na Niger ale ka jɔyɔrɔ o ye 120nan ye farafinna wolomasiri tabaw ka gun kan 26nan o de jɔyɔrɔ bɛ Niger bolo min ye nin 3 ye fala ye olu fana kɔfɛ i bɛ Senegali ye ka Burkina ye ka Benin ka o da olu kan a bɛ komi Senegali ye 4nan ye Burkina ye 5nan ye Benin ale ye 6nan ye UEMOA o hukumu kɔnɔna na wa n'i ye farafinna fana ka jate ta wolomasiri taba kunda Burkina ale ye 29nan ye min ye Senegali ye 29nan ye Burkina ye 30nan ye 35nan farafinna gun ka fala ye min ye Benin o jɔyɔrɔ bɛ ale bolo diɲɛ kuru kara jɔyɔrɔ ko la Senegali ye 126nan ye min ye Burkina Faso ye ale ye 127nan ye min ye Benin ye ale ye 138nan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ jɔyɔrɔw la fala ye ko min bɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye global power maaw ka jateminɛ na farafinna bɛɛ lajɛlen wolomasiri taba min bɛ bɛɛ ɲɛ o ye Egypte ye o ti falo fala ye sabula olu ka minɛnw n'u ka baara kɛcogo o dɔnnen don u bɛ baara kɛ cogo min na san kalo 12 min ye olu yɛrɛ kɔni n'u tɛ nin kana kɛ Américains ye wa diɲɛ kuru kara kɔnɔna fala ye Egypte fana ye 19nan de ye nin ye kiimɛli ye min kɛra global power maaw fɛ ko mali armée bilama fala ye an jamana 8 n'o ye Mali Côte d'Ivoire Burkina Niger Sénégal Benin Guinée Guinée Bissau minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ fala ye o jamana 8 mali bɛ bɛn ɲɛ a ye fɔlɔ ye o la farafinna kɔnɔna fala ye an ye 17nan ye diɲɛ kɔnɔna an ye 104nan ye wolomasiri tabaw ka gunda armée ko baara min kɛra a kɔnɔna na ko ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga maaw ka baaraw ma sabula ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna san 2020 o san fo kana se bi ma armée don o don a bɛ fɛn kuraw sɔrɔ a bɛ minɛn kuraw sɔrɔ nin y'an ka sɔgɔmada in na nin ye cadeau ye ou bien nin ye jumɛn ye cadeau don a bɛ di jɔnni ma a so ayiwa a so ko nin ka sɔgɔmada in na cadeau ye nin kɔni nin ye cadeau ɲuman ye dɛ fala ye ni cadeau tɔ tɛ kelen an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kibaruya tɔw ye dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera
Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye. Dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Fala ye an bɛ taa Kuluba faama sigiyɔrɔ la. Jamanakuntigi kunun ko min ye an ka lasigiden fila n'olu kan ka taa Urandakaw fɛ ani Angolakaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sedu Kulubali ale ye an ka lasigiden min kan ka taa Angola ani général de brigade Bouakar Diallo ale yɛrɛ tun bɛ génie commandant la min ye IBK ka waati fala ye ale kan ka taa Urandakaw fɛ yen. Ni maa fila bɛɛ lajɛlen nana sa kana jamanakuntigi fɛ yen kuntilenna min bɛ a bolo ani baara kɛcogo min b'a bolo min ye Kulubalikɛ ye a fɔra ye sa ale k'i sinsin min kan kosɛbɛ Urandakaw fɛ yen fala ye o ye an n'u ka jamana bɛ baara kɛcogo ani kuntilenna min bɛ an yɛrɛ la an ka jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa yirala fana k'a ka hakili to min na min ye alun bulonlen bɛ Ala ma hinɛna la ale ka wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ Angolakaw fɛ yen baara min kan ka k'a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la a k'a cɛsiri k'a timinanja ka kɛ ni alun bulonlen bɛ ka kuntilenna n'a ka baara kɛcogo ye min ye Angolakaw fɛ yen fana baara minnu bɛ maliden minnu bɛ a k'i hakili to olu la